An bɛ foli ni tanuni di aw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ k'an suit ni wagati in na yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. A bɛ k'an suit Bamako News TV sanfɛ ni wagati in na. YouTube sira kan ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya la. Kunnafoni bɛ ka di aw ma mɔgɔ min fɛ bi aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka kalanden Seku Tarawele la grande voix d'Afrique. Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan jamukan min n'a tɔgɔ Don Kibaru. Don Kibaru ye jamukan ye min bɛ lase aw ma don o don k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati ni o ye 7h du matin. An bɛ diɲɛ kunnafoniw di aw ma Mali kɔnɔna na ani Mali kɔ kan. Balimaw aw bisimila tuguni an ka bi jamukan kɛnɛ kan. An b'aw fo aw minnu bɛ j'aime ta jamukan kan aw minnu b'a partager aw minnu b'a hakilinaw bila commentaire la an bɛ aw bɛɛ fo ka d'a kan n'i y'a mɛn ko aw de don n'aw tɛ anw fana tɛ yen. Donc aw minnu y'an lamɛnbagaw ye aw minnu y'an kanubagaw ye aw minnu y'an lafasabagaw ye an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na aw bisimila. Balimaw bi an bɛna kuma kunnafoni caman kan. O dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na o ye fɛn min ye ayiwa an ka armée a ye exploit belebele dɔ kɛ exploit min jarawilikɛlaw pays dɔgɔn kɔnɔna na ni a ye tasuma tugu olu la kosɛbɛ. An bɛna an da don olu dɔw la an b'o walawala aw ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen identification min bɛ sen na ni o ye ka se k'aw ka pisiw olu bugunatigɛ kɛ n'a bɛ kɛ ni carte na ni biométrique ni fɛn wɛrɛw ye. Nin waati in na an ye dala sumunsumunni dɔw kɛ an y'a ye jamanaden dɔw ka kuma cayalen don k'a sabuya kɛ pisi fɛn ye. An bɛna an da don o fana na an b'o walawala aw ye. Ensuite n balimaw an bɛ kuma jumɛn kan Mali ani Turki jamana. Nin jamana fila ninnu y'a décider k'a fɔ u ka partenariat jɛɲɔgɔnya baara min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna yakubaya ka belebeleba fara a kan. O dɔ bɛ tali kɛ dɔnniya ni fɛn wɛrɛw dili la an ka finitigilakaw ma. An bɛna an da don o fana na an b'a walawala aw ye. Badenw ka taa se kunnafoni caman wɛrɛ ma nin de ye an sigikan ye bi an bɛ aw fo dan tɛ foli min na k'a ɲini aw fɛ aw ka jamukan partager ka caya aw minnu bɛ k'an suit Facebook sanfɛ TikTok ani YouTube aw mana kɛ fan o fan k'an suit an b'aw bɛɛ fo aw ka lamɛnniko ɲuman na. Balimaw an b'a daminɛ kunnafoniya min na o bɛ tali kɛ pisi identification na. Ni ko pisi identification o ye jumɛn ye o de ye ka aw bugunatigɛ dɔn aw mɔgɔ minnu bɛ yen ni pisiw bɛ aw bolo Orange pisi Maltel pisi Telecel o saba de bɛ Mali kɔnɔ yan an filɛ don min na i ko bi. Donc ni bɛnkan ye jamana ɲɛmɔgɔw ani cakɛda minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen don nin ko in ma nin société ninnu ni u ye nin baarakɛda ninnu ye entreprise ninnu u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye pisiw ye u b'a laɲini mɔgɔw fɛ bɛɛ lajɛlen k'i ka pisi bugunatigɛ kɛ ka i identifier pisi min b'i bolo a ka dɔn k'a fɔ ko nin ye karisa ta ye a bɛ karisa de tɔgɔ la. Bon a dɔw kun kɛra ka tɛmɛ mais olu kun kɛlen don ni jumɛn ye o bɛ tali kɛ min na o ye carte d'identité de ye. Carte d'identité civile min bɛ mɔgɔw bolo a tun kɛlen don ni o ye mais opérateur ninnu u y'a décider k'a fɔ k'u b'a ɲini jama fɛ o min filɛ nin ye o ka bɔ a ma k'a kɛ ni carte na walima carte biométrique walima fiche individuelle o n'a ɲɔgɔn fɛn caman mais carte d'identité kɔni ko k'o bɔ a la. N balimaw o hukumu kɔnɔna de la an y'a ye jamanaden mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ k'u ka dusumankasa yira bi ka d'a kan a tɛ mɔgɔ caman bolo u ye fɛn minnu laɲini kɛ k'a fɔ ko ka baara in kɛ ni o ye. N b'a dɔn o ko ninnu yɛrɛ gɛlɛya carte na ko gɛlɛya o de fana ye jamana ɲɛmɔgɔw bɔ nin na ko in na ka na don biométrique sécurisé ko la. Bon n'a fɔra sisan o gɛlɛya minnu bɛ yen k'a fɔ tuguni ko baara in ka kɛ ni o de ye nina walima carte biométrique yɔrɔ kɔni ye gɛlɛya dɔ kɔnɔ. Donc an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ ka mɔgɔ caman bɛ yen k'olu ɲininka o hakililaw la
olu kɔni y'a yira an na de k'a fɔ vraiment fɛn dɔ don fɛn min n'a y'u tɔɔrɔ ka d'a kan a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman se mɔgɔw ma. Bon nin baarakɛda ninnu tun ye délai min di mɔgɔw ma o yɔrɔ u tun ko ko novembre kalo ye tile 15 mais u y'a bɔ o la ka taa n'a ye fɔ décembre kalo tile 15 la donc fɔ décembre kalo a bɛ kuncɛ o de la. Maintenant n balimaw anw yɛrɛ kɔni sera ka min jateminɛ nin ko in na o ti dɔwɛrɛ ye an kɔni y'a faamuya k'a fɔ fɛn in a bɛna kɛ gɛlɛya ye. A gɛlɛya bɛ se fan fila bɛɛ ma. O gɛlɛya o bɛ se jamanadenw ma, o gɛlɛya o bɛ se opérateur ninnu fana ma ni o ye cakɛda ninnu ye entreprise ninnu Orange, Maltel, Telecel a gɛlɛya bɛna se olu fana ma. Ka d'a kan bi i ni mɔgɔ 10 bɛ bɛn a mɔgɔ 10 na i b'a sɔrɔ téléphone b'u bɛɛ bolo pisi b'a kɔnɔ mais ni o mɔgɔ 10 ninnu n'i ye u ɲininka k'a fɔ yala est ce que carte nina b'u bolo wa ou bien carte biométrique b'u bolo wa a mɔgɔ 10 na i b'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ min bolo n'a ye maa 4 bɔ a bɛ bali na i b'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 4 kan. Donc n'a fɔra ko ka identification ninnu kɛ ni o de ye nin délai in fana kɔnɔna na yɔrɔ ko dɔ don ko min n'a ma nɔgɔn kosɛbɛ. Donc cela veut dire que nin min kɛlen filɛ nin ye a bɛna gɛlɛya se jamanadenw ma parce que u ye délai min fɔ ko ni pisi ninnu ma identifier o kɔnɔna na pisi ninnu k'u b'a tigɛ a bɛ tigɛ. Bon n'a bɛ tigɛ carte nina dun tɛ mɔgɔ caman bolo biométrique dun tɛ mɔgɔ caman bolo donc n'o tigɛra sisan olu kɔni u bɛ a bɛ tigɛ u tɛ pisi sɔrɔ mais u fana bɛ crédit minnu ta o forfait minnu ta donc entreprise ninnu u fana bɛ perdu o la. C'est pourquoi je demande n b'a ɲini opérateur ninnu fɛ u k'u sigi ka réflexion ba kɛ fɛn in kan parce que i b'a dɔn ne yɛrɛ fɛ jateminɛ dɔw de tun kan ka kɛ ko in na yala maliyɛn mɔgɔ joli maliyɛn ye mɔgɔ joli ye donc o maliyɛn mɔgɔ hakɛ la maa minnu si sera nina walima biométrique tali ye 100 o 100 a bɛ mɔgɔ joli bolo o tun kan k'o jateminɛ kɛ. Donc mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni pisi Orange ou bien Maltel ou bien Telecel b'u bolo maintenant o mɔgɔ ninnu a 100 o 100 n'i y'a ta k'a lajɛ nin b'a mɔgɔ joli de bolo nina ou bien biométrique o b'a mɔgɔ joli de bolo. Donc nina sɔrɔli Mali kɔnɔ yan problème b'a la biométrique ko in problème b'a la bon n'u dun ye fɛn ninnu lié o la o kɔrɔ ye a bɛna kɛ fɛn dɔ ye fɛn min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ o ta ka bɔ yen an k'o yɔrɔ ta ka bɔ yen. Identification ninnu fɔlɔ la a kɛra ni pièce d'identité ye maa minnu tun bɛ yen n'olu si ma se pièce d'identité ko ye o mɔgɔ ninnu u tun bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ka pièce sɔrɔ u ka identification kɛ n'o ye. Bon maintenant Zena ta ma d'a la ni u bɛna nɔgɔya parce que mɔgɔ kelen ma d'a la ni bɛ se ka pisi sɔrɔ ka tɛmɛ 3 kan 3 a ma nɔgɔ i ka tɛmɛ o kan quoi. Donc n'a ma nɔgɔ i ka tɛmɛ o kan yɔrɔ a ko bɛ gɛlɛya bara 2 b'e bolo ni téléphone ni 2 pisi 2 b'o kɔnɔ kaban yɔrɔ a ma nɔgɔ. Bon mɔgɔ dɔw tun bɛ yen i b'a sɔrɔ téléphone min b'u bolo a bɛ se téléphone 3 ma pisi dɔ b'a bɛɛ kɔnɔ. Bon n'o bɛɛ identifié la ne tɔgɔ ye sisan par exemple e ka 3 mana dafa e tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ identifié minnu si ma se nina sɔrɔli ye dun minnu si ma se biométrique sɔrɔli ye dun an k'o bɛɛ bɔ yen a tɛ mɔgɔ minnu bolo dun ni dun ye jateminɛ kɛ mɔgɔ min bɛ Mali kɔnɔ halisa ko nina t'u bolo ko biométrique t'u bolo a ka ca ni ba n'a si ye o kɔrɔmasu ye jumɛn ye k'a to concours ka lancer ban policier ou bien gendarmerie ni fɛn ninnu a to a concours ninnu ka lancer ni concours ninnu lancera i yɛrɛ ka taa lajɛ jama hakɛ min bɔlen don ka taga n'u bɛ ka taa nina ninnu ani fɛn ninnu n'u bɛ ka taa a demande kɛ e yɛrɛ ka t'i sigi ko jama hakɛ lajɛ ban donc yen de i bɛna faamuya k'a fɔ ja fɛn tɛ maliyɛn bɛrɛ bolo ja
carte ni nati malien caman bolo o yɔrɔ de la i bɛ n'o faamuya donc vraiment an bɛ min ɲini autorité u fɛ an bɛ min ɲini entreprise ninnu fɛ halisa u ka fɛn in lajɛ ji ɲama jɔlen na n b'a dɔn u ye délai min fɔ délai wɛrɛ bɛna fara nin kan nin tɛ se ka k'a ko cogo bɛɛ ye yɔrɔ n tun y'a fɔ depuis siɲɛ fɔlɔ la n'u ye délai min di n'u bɛna dɔ fara a kan u ye dɔ fara a kan wa n b'a dɔn hali ni nin dafara u bɛna dɔ wɛrɛ fara a kan mais halisa u ka jateminɛ kɛ u ka fɛn in lajɛ ka ɲɛ o de cɛ ka ɲi n'o tɛ olu bɛ perdre mɔgɔw fana bɛ perdre donc ko in bɛ o cogo de la parce que nina biométrique a tɛ mɔgɔ caman bolo wa mɔgɔw bɛ k'u plaint a la a jɔyɔrɔ bɛ bɛɛ la donc o tun y'an ka parti fɔlɔ ye balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ taa ɲɛfɛ ni an ka kunnafoni ye an ka kunnafoni hukumu kɔnɔna na Haut Conseil islamique du Mali Mali silamɛw ka tɔnba min bɛ Mali la nin waati na gɛlɛya b'a ko kan o gɛlɛya bɛ tali kɛ jumɛn na u ka ɲɛmɔgɔ sigi kɛlen bɛ baara ye bi fo k'a dama tɛmɛ k'a sababuya kɛ mun ye candidatw bɔra ka caya candidatw bɛ yen an y'a mɛn ko candidat bɛ maa 11 bɔ mais o maa 11 na maa 2 bɛ yen olu lakodɔnnen don kosɛbɛ Cherif Ousmane Madani Haidara n'ale yɛrɛ de ye président ye bi ka taa se Sufi Bilali ma président tun kan ka sigi o conseil ka congrès tun kan ka kɛ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen na a ma se ka kɛ nka o y'a sɔrɔ a ye cɛko 2 kɛ a kɛbaliya gɛlɛya dɔw de don parce que au conseil islamique président bɛ sigi cogo min na kuma dɔw la consensus de don bɛnkan u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ bon tiɲɛ na ne bɛ fɛ ka k'a ye ou bien an ka karisa k'a ye an ka jɛn n'a ye nin ka k'a ye ou bien an ye bɛɛ ye candidat ye mais an tɔw an k'a to nin ka k'a ye bɛnkan quoi ka bɛn a kan consensus a ka ca Ala fɛ o bɛ bɛn o min kan u bɛɛ bɛ sɔn o ma u b'o mɔgɔ désigner o bɛ kɛ ɲɛmaa ye nka zen na a bɛ komi gɛlɛya caman bɛ yen ka da mun kan gɛlɛyaw bɛ yen consensus ka kɛ gɛlɛyaw bɛ yen u yɛrɛ ka se ka bɛn a kelen kan k'a fɔ tiɲɛ na an ka nin ta ka nin sigi ka nin kɛ ko conseil islamique président ye o gɛlɛya bɛ yen bi ka d'a kan congrès cɛra a bɛ fɔ k'a bɛ kɛ nin don in na a bɛ tila ka cɛ a bɛ fɔ k'a bɛ kɛ nin don in na a bɛ tila ka cɛ donc bɛnkan jɔnjɔn de tɛ yen o ma se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ donc o hukumu kɔnɔna na congrès laban min kɛra n'o ma se ka bɛn kelen ka coyi o de la a taara autoritéw y'a ta k'a fɔ a ka suspend fɔlɔ a sigili ka suspend yanni u ka se ka réflexion kɛ ka ɲɛ halisa a ko bɛ gérer cogo min na o de hukumu kɔnɔna na an balimakɛ dɔ bi an baarakɛ ɲɔgɔn don a lamɛnnen don a ka kunnafoniw ka ɲi ni o ye Ras Jali ale ye hakilila fɔ ko in kan a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn n'o banna an ma hakilila de a kan an k'a lamɛn ni a bɛna sugandi hali élection furukufuruku min filɛ a bɛ boloda a bɛ reporté nin bɛɛ kan ka Cherif Ousmane Madani Haidara fana sɔn ko dɔ la k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don a ye waati min kɛ mara kɔnɔ mɔgɔ caman fana bɛ yen a ka nin waati laban ninnu minnu ma nisɔndiya kɔrɔ mɔgɔ ma bɔ fili ma dɛ wa ne b'a dɔn sefukɛ a tɛ bonya fili ma n'a filila a ka jɔ a ka fili kɔrɔ an ka taa nka ni hasidiya de bɛ ko in na k'a fɔ ne yɛrɛ tɛ Serefu kɛ fɛ o tigilamɔgɔw bɛ anw yɛrɛ sɔrɔ u ɲɛ dɛ an bɛna an da don o conseil islamique kɔnɔna kibaruya la ka da jamanadenw tulo kan o balimakɛ Ras Jali video in an b'a ɲini aw fɛ aw ka partage bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ fɔɲɔgɔnkoba de bɛ Mali ani silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ ɲini a ka kan an jamanaden minnu bɛ yen ni anw ye silamɛ ye n'u bɛ baara kɛ anw tɔgɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ u yɛrɛ ma bɛn ko la anw ka observation kɛra min a la anw kan ka se ka bɔ k'u fɔ ka da kan anw bɛ min fɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a y'a sɔrɔ fitinɛ ko b'a la fitinɛ ka se ka dɔgɔya
ni ɲɔgɔn faamuya b'a la ɲɔgɔn faamuya min n'a bɛ taa laban ko wɛrɛ la min kɔlɔlɔ bɛ bin silamɛya kan min kɔlɔlɔ bɛ bin silamɛw kan min kɔlɔlɔ bɛ se ka bin an ka jamana kan anw ka laɲini de u ka da sira la o conseil charte kan fɔlɔ ye min ye ɲɛmɔgɔ bɛ suganti ni komɔgɔw ɲininkali de ye wa komɔgɔ minnu bɛ ɲininka olu tɛ ɲininka u ka so dɛ u bɛ wele de ka n'u ɲininka kɛcogo min bɛ tali kɛ kalata la dɔw ko kalata ye haramu ye kalata tɛ haramu ye dɛ n bɛ segin ka kalata tɛ haramu ye nka contexte bɛɛ tɛ kelen ye silamɛw bɛ se k'a fɔ anw ye diinɛmɔgɔw ye anw ye alisilamɛw ye jamanaden fanba bolo falen bɛ anw na n'an k'an bɛ taa kalata la ni kalata in tora ka yɛlɛma tɔgɔya wɛrɛ la alisilamɛya bɛ na lagosi alisilamɛya bɛ na tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ donc o kama anw minnu ko anw bɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ anw minnu bɛ ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ la ni anw ka manda banna an ka si an ka kuma an ka bɛn ko dɔ la n'an bɛnna ko la a b'a to kalata fitinɛ an bɛ kisi o ma ani kalata ye haramu ye o tɛ kelen ye an ko de ma ko consensus o consensus kelen san 2019 o de kɛra ni Sheriff Usman Madani Haidara an ka cɛkɔrɔba ale sugandira ka bila Mali silamɛw ka tɔn ɲɛmɔgɔya ka k'o ye a yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma dɔw kɔnɔ ɲɛmɔgɔya u ta ka priorité ye a ma deli ka ɲɛmɔgɔya ɲini wa a t'a ɲini n'a ma ɲɛ k'a fɔ a fɛlamɔgɔw ni a yɛrɛ kanuɲɔgɔnw olu de y'a ɲini a fɛ a ka n'i kanbɔ walima a kana kɛ cɛbo ye 2019 ni silamɛw ka tɔnba tara ka d'a ma olu ka wulili min kɛra ka taa s'a ma a kana o tɛ lajɛ bilen dɛ baara in bɛ kalifa la don min na baara in a bɛnkan ye mun ye mun de kan ka kɛ ka silamɛya kunnawolo mun de kan ka kɛ ka silamɛya lataaɲɛ baaraba minnu kalifara o conseil islamique la o conseil ɲɛmɔgɔ bɛ évaluer n'o sira de ye n'o baara kɛra ka ɲɛ silamɛw a ka ca ala fɛ ni manda banna mankan tɛ k'a la silamɛw yɛrɛ bɛ tila k'a ɲini an ka waati wɛrɛ d'a ma ka d'a ka silamɛya u ni fangaɲininaw walima bɛrɛbɛrɛlitɔw ka kalafili cogoya u ka kɛ kelen ye u bɛ na ni lagosi ye ka se diinɛ ma nka mɔgɔ min taara ka bila ɲɛmɔgɔya la baara min kalifara la n'a ma se ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na silamɛw fɛ a laɲininen don cogo min na a tabagaw fɛ diyagoya don élection kuma min ni a tɛ ka fɔ bi an bɛ segin ka taa élection na an bɛ taa kala ta d'accord kalata tɛ fɛn ye min haramuyalen bɛ segin a kan a faamuna Arajidal merci d'accord n balimaw je pense que aw bɔra ka nin yɔrɔ lamɛn sisan aw ye faamuyali caman sɔrɔ a la bon nin ko in kɔni a ka gɛlɛn a b'an lamaloya dɔɔni mais a bɛ faamuya fana parce que ni mɔgɔ min kow jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ kɛ je vous assure i b'a dɔn ko conseil islamique in yɛrɛ a président ne bɛ se ka a jɛya k'a fɔ a nege tɛ sirifukɛ yɛrɛ la bilen a nege t'a la a y'o fɔ ka tɛmɛ wa hali bi o kelen don a nege t'a la mais bɛɛ c'est kɔmɔgɔ bi bɛɛ la quoi et puis mɔgɔ fana souvent e yɛrɛ ka ko t'i yɛrɛ bolo surtout n'i ye ɲɛmɔgɔ ye a dɔn ko dɔw de bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ n ko kɔmɔgɔw de b'i la o kɔmɔgɔ minnu bɛ nɔfɛ olu b'i bila yɔrɔ min na i bɛ baara kɛ n'o de ye o c'est comme ça donc serifukɛ yɛrɛ mɔgɔ minnu b'a kɔ a bɛ baara kɛ ni olu de ye olu ka hakili la a bɛ baara kɛ n'olu de ye parce que a fana jamatigi de don jama de b'a kɔ tɔn min b'a bolo a jama ka ca silamɛ tɔn don n'olu ko bɔn e de y'anw ka ɲɛmɔgɔ ye an bɛ fɛ i ka kɛ cɛbɔ ye a bɛ ban mun na parce que ale fana t'a yɛrɛ bolo n'o tɛ n bɛ se ka n kali fɛn in nege t'a la n'i ye se k'a yɛrɛ ye a t'a kɛ a yɛrɛ de la k'a fɔ a tan t'ale bolo c'est a nafa t'ale kan quoi wa n bɛ da o kuma in na
an t'a défense ta dɛ mais n'i ye Serifukɛ ka programme jate minɛ ka ni a yɛrɛ bi jɔyɔrɔ min na i b'a dɔn a b'o min fɔ Wulibali de don. Ne t'a fɔ n ko ne ka candidat ye Hayidara ye nin na n t'a fɔ n ka candidat don mais n b'a dɔn il a bien géré. À mon avis, il a pu bien gérer. Hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen a ma kɛ olu sago ye parce que mɔgɔw hakilila tɛ kelen. Ne delila ka kuma dɔ fɔ yan n ko ɲɛmɔgɔya tɛ i ka jama sago kɛ. C'est pas ça. ɲɛmɔgɔya ma dabɔ i ka jama sago kɛ. mɔgɔ minnu y'i ta k'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye i ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye i k'olu sago kɛ. C'est pas ça. Hakilima kuma de don. Parce que n b'a détail di ka d'a kan kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ jama sago o man ɲi jama yɛrɛ ma. Jama sago man ɲi jama ma. A bɛ se ka kɛ jama t'o ye jama t'o dɔn mais e min ye ɲɛmɔgɔ ye e de o de la bɛɛ ɲɛmɔgɔya bɛɛ n'a man kan. Bɛɛ ni ɲɛmɔgɔya man kan. A man kan bɛɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye. Bon, c'est pas pour rien ɲɛmɔgɔya Ala t'a di bɛɛ ma. C'est pas pour rien ɲɛmɔgɔya Ala t'a di bɛɛ ma. Mun de la ɲɛmɔgɔya a ti di bɛɛ ma parce que ni Ala ma hakili d'i ma ni Ala ma timinanja d'i ma hakili ɲuman min bɛ yen ni o kan ka kɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ la ka kow analyser hali n'a y'a sɔrɔ jama bɛ ka kule ko fɔ ka nin de kɛ est-ce que n'an ye nin kɛ nin ka ɲi jama est-ce que n'an ye nin kɛ nin ka ɲi jama ma a ye hakɛ to. Donc e de bɛ se k'u bɛɛ dɔn sisan. Bon ni e bɛ yen k'e ye ɲɛmɔgɔ ye e tɛ se k'o analyse ninnu si kɛ donc i ka ɲɛmɔgɔya nafa jumɛn de b'a la parce que cas dɔw bɛ yen f'i k'o analyse ninnu bɛɛ de kɛ tant que i tɛ se olu la quoi fɛn dɔw bɛ yen i jigi b'o kan c'est normal o ye Wulibali de ye. Donc je pense que Serifukɛ yɛrɛ sera k'o analyse kɛ a sera k'o analyse kɛ problème minnu bɔra il a pu bien gérer les problèmes. Donc c'est ça un leader parce que i b'a dɔn fɛn dɔ kɛra silamɛw ka wagati la ɲinɛ fɛn dɔ kɛra quoi fɛn dɔ kɛra ɲinɛ an bɛ Ala de deli toujours Ala k'an kisi setanɛ ma setanɛ mɔgɔw Ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma. An bɛ Ala deli toujours Ala ka setanɛ halaki k'a ta tiɲɛ k'a ka fanga ban fanga min bɛ setanɛ na Ala k'a nagasi Ala kana barika don setanɛ na Ala kana barika don setanɛ mɔgɔ la o Ala deli an b'o de kɛ toujours sinon fɛn dɔw kɛra ɲinɛ ni mɔgɔ jɔlen tun ti au conseil islamique mɔgɔ ɲɛmɔgɔya la fura foyi tun t'a la fitinɛ tun bɛ wuli mais auzubillahi mina shaytani rajim auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma khalaqa min sharri shaytan an b'o de fɔ parce que setanɛ tɛ kɛ foyi ni setanɛ tɛ donc o mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ yen n'a ka d'olu ye fitinɛ de ka wuli ni Serifukɛ tɛ sɔn o ma mais olu dɔw bɛ yen olu bɛ dimi a kɔrɔ o ye diyagosa de ye o ye diyagosa de ye donc o de la u b'a fɔ ko Ala nɛnina Serifukɛ tile la kuranɛ nɛnina Serifukɛ tile la nin kɛra Serifukɛ tile la donc olu yɛrɛ ka ye la fitinɛ kun ka wuli non o tɛ yen o tɛ silamɛya ye silamɛya t'o ye silamɛya ye jumɛn a ka k'i la i k'a kun i fa ka nɛni i ka sɔn i ba ka nɛni i ka sɔn c'est ça un vrai religieux c'est ça un vrai musulman mais fitinɛ de ka di n ye kɛlɛ de ka di n ye tasuma ka wuli jamana na o de ka di n ye mais ça ne passe pas hein o tɛ gérer dɛ donc vraiment on ne va pas dire que Serifu est un candidat mais on sait très bien qu'il a pu maîtriser certaines situations a sera k'a se kɛ fɛn dɔw la balawu tun bɛ se ka wuli ko minnu na n'aw hakili b'a la kabini t'u ye fɛn dɔw fɔ yan dɔw bɔra ko k'u faga o diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɔra yan k'u kan ka faga de o fɔra yan
k'u kan ka faga de. O fɔra k'u kan ka faga de. Bon n'i y'a dan o dɔw sago ma, par exemple n'olu dɔw bɛ au conseil islamique président na, o b'a fɔ ko f'a ka faga de. Alors que n'i ye sariya lajɛ, est-ce que an bɛ jamana min kɔnɔ o sariya b'a fɔ ko ni mɔgɔ y'o ɲɔgɔnna kɛ ko k'a faga? Mais jamais. An dun bɛ jamana min kɔnɔ, c'est pas un pays musulman. C'est un pays laïque. C'est un pays laïque. Diinɛ ko tɛ jamana jɔli ko la Mali kɔnɔ. C'est un pays laïque. Donc si c'est un pays laïque, e ko ko a ka gérer n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ cogo min na. Mais o ka gɛlɛn dɛ. Donc vraiment an bɛ dugawu kɛ fɛn in tako ɲuman Ala k'o di an ma. An bɛ se k'o dugawu de kɛ. A ko kana kɛ ni futinɛ ye. N'u ma bɛn a la, a ka kɛ vote ye. Mais an bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ, jamais u kana accepter diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ dɔ kana, mɔgɔ min bɛ se ka futinɛ wuli, u k'o bali cogoya bɛɛ la. U k'o bali cogoya bɛɛ la. Il doit jamais accepter mɔgɔ dɔ kana min bɛ se ka kɛ sababu ye ka futinɛ wuli. Ko gɛlɛntigi dɔ kana, n'o kɛra o t'an arranger. Ko wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ min ka jugu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Mais an b'a dɔn situation in, an ka jamana ɲɛmɔgɔw u yɛrɛ b'a dɔn u kan ka gérer cogo min na, u b'o dɔn. Ka d'a kan u ye kow gérer o ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin kan. Donc a ye hakɛ to. Donc u tɛ se ka dɛsɛ nin na quoi. Cogoya si la u tɛ se ka dɛsɛ nin na. Maintenant an bɛ o dugawu kɛ, a ye hakɛ to. Ala k'a ko tako ɲuman, Ala k'a di an ma, n balimaw. An bɛ taa ɲɛfɛ ni an ka kunnafoniya ye, n balimaw. O kunnafoniya dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na? Cakɛda min bɛ an fɛ yan n'an k'a ma ko Total. Ale ye cakɛda ye min bɛ tajiw de feere, gasoil ni essence ka taa se tuluw ni fɛn wɛrɛw ma. Nin waati laban in na, gɛlɛya dɔ bɛ cakɛda in kun kan. O gɛlɛya bɛ tali kɛ jumɛn na an balimaw? Hali n'a y'a sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw olu de tun ye Total ka k'u b'a datugu fɔlɔ. Peut-être a datugula de, je ne sais pas trop. Ka d'a kan u kan ka min yɛrɛ sara jamana ye, u tɛ k'o sara. Ko juru caman b'u la. I n'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na. Non paiement d'impôt a tun bɛna datugu k'a sababuya kɛ o de ye. O gɛlɛya bɛ yen. Gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen. O gɛlɛya wɛrɛ ye jumɛn ye? Baarakɛla minnu b'u fɛ yen, olu fana bɛ ka jagosa ko fɔ u ka ɲɛmaa ni o y'u ka directeur général ye, ko fɔ u ka taa maa wɛrɛ ka na. Yɔrɔ nin kɔni kɛra baara ye. Donc o de hukumu kɔnɔna na, u ka syndicat min bɛ yen, Total syndicat min bɛ yen, ni o y'u ka comité syndical ye, Total Énergie, u y'a jira k'a fɔ tile damadɔ bɔɲɔgɔnko ko u ka directeur général min bɛ yen, a ka bilan n'i y'a fɔra ko c'est très médiocre, a cɛ ka jugu kojugu, kolonba, bilan kolon belebeleba de. Donc ko o bɛ o cogo de la. O la sa san 3 kɔfɛ a dun bɛ ka baara kɛ, a bɛ nin ɲɛmaaya la, a tɛ ka se ka na ni yɛlɛma foyi ye cakɛda in na min bɛ jigisigi di. O bɛɛ yɛrɛ ka bɔ yen ko société in nin waati in na kabini octobre kalo tile 29 tɛmɛnen, jamana ɲɛmɔgɔw ko olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko majɛ caman bɛ yen o bɛ u ka baara la, impôt sarabaliyaw ani fɛn caman wɛrɛw ni olu b'a la. O hukumu kɔnɔna na, fɛn min ye nin baarakɛla ninnu ye Total la, olu fana y'a jira k'a fɔ ko baarakɛda in a janfalen de don ɲɛmaayaso fɛ ni o ye direction ye. Ko ni ale directeur kelen n'ale de bɛ ka baarakɛyɔrɔ in tɔ ci k'a tiɲɛ k'a kɛ a sago ye cogo min na, baarakɛyɔrɔ ko yɛrɛ a bɛ se ka ban cogo min na. Ko o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, ko fɛn min ye cakɛda in yɛrɛ ye, a yɛlɛmalen bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ ye bi. I bɛ se ka fɛn bɛɛ miiri a kan fɔ ɲɛta fɔ ɲuman, o ye syndicat ninnu ka kuma fɔta ye. K'o de hukumu kɔnɔna na olu ka laɲini ye min ye, u ka ɲɛmaa in a ka baara bila.
a ka baara bila baarakɛyɔrɔ yɛrɛ ka ɲɛtaa kama ani jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa kama ni kɔni kɛra syndicat olu ka kumakan ye. Bon balimaw, kuma dɔ kɔni tun bɛ fɔ ka tɛmɛ, mais o kuma in a tiɲɛ n'a nkalon est ce que Total ko kuma an tun b'a kuma mɛn ko Faransi ta don Shell ni Total est ce que kuma jɛlen don parce que ayiwa bon en tout cas n'a kɛra Faransi ta min ye bon o de jouera yɔrɔ in fana kan il faut que an k'o yɔrɔ tiɲɛ fana fɔ parce que le fait que a bɛ mɔgɔw kunna ko Total ye Faransi ta ye, Faransi yɛrɛ ka entreprise minnu b'anw fɛ yan olu yɛrɛ de ma man di bilen. Baarakɛlaw bɛ jigin ɲɛmɔgɔ in na gansan, ɲɛmɔgɔ in nɔ tɛ o. DG in bɛ ka min kɛ yen ne kɔni t'o dɔn, mais moi je sais quand même que DG in fana a nɔba tɛ ko ninnu na parce que Total ko yɛrɛ de i b'a dɔn a mangoya la quoi parce que Faransi tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn kan an ka jamana in kɔnɔ yan o ma man di bilen, o de ye problème yɛrɛ ye. Donc n'olu ma ko faamuya u bɛ jigin ɲɔgɔn na fu k'a sɔrɔ u si nɔ tɛ. Faransi tɔgɔ bɛ Total kan, Faransi tɔgɔ bɛ Shell kan. Bon Faransi in dun Mali yɛrɛ tɛ fɛ k'a mɛn a tulo la bilen, a man di maliyɛnw ye. Mɔgɔ dama min bɛ yen n'u bɛ pan nin station kofɔlen ninnu kunna ka t'u ka tajiw ta fan wɛrɛ fɛ o de ka ca, o ka ca dɛ. Donc n b'a dɔn o bɛɛ de nɔ bɛ fɛn ninnu na, n'o ma faamuya aw bɛ jigin ɲɔgɔn na ten fu k'a sɔrɔ aw si nɔ tɛ. Donc ko in bɛ o situation de la. Balimaw n'an bɔra yen an bɛ don kunnafoni min kɔnɔ o bɛ tali kɛ an ka armée la. Armée ye wulikajɔ belebele dɔ kɛ ka ɲɛsin pays dɔgɔn ma. O de hukumu kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa banbagaci jɛkulu caman bɔnɛ u ni na waati laban ninnu na minnu n'olu de tun ye binkani wale ta ka Duru sɛgɛrɛ ni ale bɛ Bankasi fɛ Bandiagara région o kɔnɔna na. Nin kunnafoni sɔrɔla u ka bataki dɔ fɛ, bataki min ni état major général yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔjugu dɔw minnu n'u tun bɛ moto de la novembre kalo tile 5 tɛmɛnen n'u taara bin dugu dɔ ka, dugu min n'a tɔgɔ ye ko Duru. O hukumu kɔnɔna de la u kɛlen ka tiɲɛni kɛ u bolila. U bolila ka taa fan min fɛ o ye yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔrɔyanfan ye Tilebi fɛ. Nka o la sa u kɔni ɲinina an ka finitigilakaw fɛ ka se ka u caman bɛ yen ka olu bɔnɛ u ni na ka d'a kan an ka pankurunw ni o ye avion ye olu ka wulikajɔ fanga bonyana ani fɛn caman caman wɛrɛw ka taa se drone ma. O kɛra sababu ye nin maa jugu ninnu ka maa camanba de bɔnɛ u ni na. O hukumu kelen kɔnɔ Bandiagara o fanfɛla la dɔgɔkun tɛmɛnen na ni maa ninnu ka wulikajɔ fanga bonyana o yɔrɔ de la kosɛbɛ ka d'a kan u taara bin dugu dɔ kan, duguden gansanw minnu bɛ yen n'u m'a min n'u m'a bɔn ka u bɔnɛ u ni na k'a sɔrɔ u ma diɲɛ foyi k'u la. Donc o yɛrɛ de ye armée dimi ka kɛ u kan ni ka nin tiɲɛni k'a don u kunna. Donc balimaw ko filɛ o de la minnu b'a fɔ ko armée tɛ baara la, armée ka suma, u tɛ ko ninnu ɲɛdɔn. Armée man suma, mais mɔgɔ minnu bɛ taa nin tiɲɛni in kɛ fo an ka fɛn dɔ de bɛ yen fo an k'o de faamuya. Mɔgɔ minnu bɛ taa nin tiɲɛni in kɛ a mɔgɔ ninnu u bɛ minnu de don sira la, u bɛ minnu de don sira la. Donc n'u ye minnu don sira la, n'u ye minnu don sira la finitigilakaw bɛ se ka taa u suru o kan cogo di? Bɔnɛnen ka kɛ fila ye, dugudenw bɔnɛna armée fana bɛ bɔnɛ. Donc o ti ɲɛ. O la fo k'a ko lajɛ ni hakili ye, fo k'a kɛ ni jateminɛ de ye, sinon a ti bɛn. Donc armée kɔni ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ kofɔlen na u taara bi dɔgɔnɔ dugu min kan drone ni an ka sanfɛ avion u ye fagali kɛ yen mɔgɔ juguw la fo k'a caya, mais blanc nombre exact ma fɔ an ye, mais n'Ala sɔnna sini ta an bɛna don a détail tɔ la k'a bɛɛ walawala aw ye. Donc an ka dugawu kɛ armée ye, an ka dugawu kɛ pays dɔgɔn ye. Gɛlɛya min bɛ yen nin bɛna kɛ histoire de ye an bolo, a bɛ kɛ souvenir de ye ni Ala sɔnna, ka d'a kan u bɛ wulikajɔ min na
an b'a dɔn an ka foli b'u ye. Donc balimaw, n'an ye kunnafoni min sɔrɔ ka di aw ma ka bɛn ni bi araba ye min bɛnna novembre kalo tile 13 ma, o de ye nin. An bɛ dugawu kɛ Ala ka alamisa yira an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan